Araba ni ye tubabukalo tile 27 ye san 2023 an bɛ ale kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye bi araba in ye kunnafoniw fanba bɛna tali kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ale ni Senegalikaw olu fɛ yen olu ka jamanakuntigi kalata o ɲɛbila baaraw bɛ sen na min ye cɛbaw ye olu kɔni bɛ ka t'u ka sɛbɛnw da sɛbɛndaw olu bɛ sen na wɔlɔfɔw olu fɛ yen aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu sɔgɔlen don an na Mayinakaw fɛ yen minnu sɔgɔlen don an na Bafulabekaw fɛ yen minnu fana sɔgɔlen don an na Korokaw fɛ yen Kucalakaw fɛ yen Sankaw fɛ yen Tomiyakaw fɛ yen Benena an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mopti ani Gawo an tɛ ɲina ninnu si kɔ Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan fana Radio Excellence ni Radio Ulei FM ni Radio Star FM Bamako ani Sikaso k'an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw bisimila aw ka kunnafoniw olu kɛnɛ kan Mali finitigiw olu tun ye gɛlɛya sɔrɔ Narakaw fɛ Muruja dugu yɛrɛ kɔnɔna na u dagayɔrɔ min bɛ yen jɛkulu marifatigi dɔw tun taara firi u ka sɔgɔmada joona fɛ nin ye a tile 2 ye wulikajɔ in kɔfɛ sa armée maaw y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ye tatugu maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ la ka dan sigi u ka wulikajɔ la ka kɛ ni nawlenakaw olu ka dugu kɔnɔna ye min ye pankurunw ye ale kɔni ye baaraba kɛ o yɔrɔ la Diripa ka fɔ la maa minnu kɔni ye nin waleya in kɛ u fana caman bɔnɛna u ni na min ye an yɛrɛ ka maaw ye an fana ye degun dɔw sɔrɔ a kɔnɔna na finitigiw bɛ wulikajɔ min na Nara kɔnɔna na bi a y'a to basigi ni lafiya dɔ ka na an n'o y'a sɔrɔ Murujakaw bɛɛ lajɛlen kun tor'u ka so kɔnɔ waleya in kunfɔlɔ waati nin waati in na kibaruyaw b'a yira k'a fɔ ko maaw bɛ ka segin ka t'u ka baaraw kɛ dɔɔni dɔɔni Nara yɛrɛ kelen kɔnɔna na ka taa se Nara n'a bolofara duguw bɛɛ lajɛlen ma finitigiw dɔ farala u ka wulikajɔ kan ye min ye armée ye ale ye jɛkulu kura sigi sen kan jɛkulu kura min n'o o bɛ se maa 450 ma min ye contingent 3 o de b'a kɔnɔna na a kɛkun ye min ye an ka jamana kɔnɔna na Segu Moti Baɲangara san ale kɔnɔnaw la yaasa min ye finitigiw ye u bɛ se cogo min na ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan sabula nin waati in na min ye maaw ye u bolo fila b'u kun fan caman fɛ wa jamanaden caman fana y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na degun caman bɛ u kan o de la nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan ni a bɛ fɔ o ma ko GT groupement tactique d'intervention ale tɔgɔ ye ko taama bɛna taama yɔrɔ caman na yaasa bamajawale ni ɲɔgɔnwale kɛbagaw kɛlen ka wulikajɔ min kɛ bi ka fiɲɛ tigɛ an ka jamana Segu mara maaw Mopti Tomiya ka taa se fo dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye dɔngɔnɔdugu yɛrɛ olu yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ k'u ɲɛ mɛnna sira la ko sabula armée ye layidu d'u ma k'a fɔ ko a bɛna patrouille de grande envergure kɛ nka min ye bamajawale ni ɲɔgɔnwale kɛbagaw ye olu de kɔni ka wulikajɔ cayalen don nin waati in na maa caman jɔrɔlen maa caman sirannen don kuma tɛ bingali min taara kɛ Dinangurukaw fɛ yen o kɛlen ka dɔngɔnɔdugu maaw caman jɔrɔ nka armée ale ka fɛɛrɛ n'a ka baara minnu bɛ sen na duguladenw ko k'a ko teliya yaasa cogoya min na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ o de la min ye GT taama in ye ale sigira sen kan garde nationale ma fɛ Michel Kone a ko ɲɛmaya bɛ ale bolo drapeau o dira ma min ye garde nationale ale état major kuru kɔnɔna na Farabugu wulikajɔ kɛlen kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko Farabugukaw yɛrɛ bɛ labɛnna yaasa kunnafoni sanumanw o ka se ka di maaw ma cogo min na sabula kibaruya caman bɛ ka tɛmɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu ni tiɲɛ cɛ ka jan Farabugu yɛrɛ kɔnɔna na bi degunba minnu bɛ yen gɛlɛyaba minnu bɛ yen yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa min bɛ Segu kɔnɔna na n'o ye Colonel Yusuf Umar Sise ale kɔni taara sen jɔ ye ka Farabugukaw k'olu fo k'u waleɲuman dɔn min ye finitigi minnu bɛ Farabugu kɔnɔna na k'olu fana waleɲuman dɔn waleya in bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ fana ani duguladenw masalala maa minnu bɛ yen n'o y'an ka sɔrɔdasiw n'olu tora bingali senfɛ bingali min kɛra nin kalo in tile 12 a taara fana ka taa tasibila kɛ olu su o sanfɛla la Kidalikaw olu bɛ wulikajɔ la ja minnu bɛ yen n'o o ye jɛkulu marafatigiw ni terrorisiw ka jaw ye Kidali dugu kɔnɔna na ka maarinji k'o da o kan sa yaasa k'o tunu min ye soba fɛn fɛn bɛ yen maaw ka baarakɛyɔrɔba fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛɛ lajɛlen kun kɛlen don ni jatigɛkɛ walekɛbagaw ni ninjuguya walekɛbagaw ka tɛgɛnɔw n'u ka jaw ye u bɛ ka min ye pɛntiri kɔni da a bɛɛ lajɛlen kan baaraw daminɛna kunun min ye gouverneur ka directeur de cabinet ye ale ni polisilakaw ni finitigilakaw olu kɔni ye o kow daminɛ ko yaasa Kidali ja minnu bɛ yen fɛn minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka falen ka bɔ yen o hukumu kelen kɔnɔna na fana an b'a fɔ ko Kayikaw fɛ yen monument ni yɔrɔ sanumaba minnu bɛ Kaye dugu kɔnɔna na Batuli Ɲang ale kɔni ye baara kɛ yaasa olu yecogo bɛ se ka ɲɛ cogo min mana jikura dara caman kan k'a caman lasaniya k'a bila minɛn kɔnɔ minɛn min kɔnɔna na bi min ye Kayikaw fɛ yen ye sanyɛlɛma ɲɛnajɛ min bɛ ka nalen o bɛ se ka kɛ cogo min na
min ye an b'i kɔ ɲɛmaa ye a n'a ka tɔndenw yɛrɛ bɛ yen festival belebele u kan ka o sigi sen kan kayikaw olu fɛ yen Gawo kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min ye mɔbili 5 ye bin kɛra olu kan a maaw min ye a kɔnɔmaw ye olu kɔni bolonaminɛnw bɛɛ lajɛlen minɛlu la wale in kɛra kilomɛtiri 10 ka kɔn Gawo dugu kɛrɛfɛla ɲɛ Bamanankan wale n'u ka wale kɛbaaw kɔni ye maa ninnu da u disi kan wari min b'u kun fini min b'u bolo ani telefɔni k'u bɛɛ lajɛlen ta maa minnu ye kibaruya in sɔrɔ k'a di studio tamani maaw ma u y'a yira fana k'a fɔ ko a mɔbili kɔnɔmɔgɔ dɔw ko u y'olu baadɛmɛ dasi k'a sɔrɔ ko u bila nka maa ni ma to waleya in ale kɔnɔna na ba fila bɛ kaw fana fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ katakatani dɔ kɔnɔ o tun b'a ka taa dɔgɔjɔ la naani farakaw olu fɛ yen bin kɛra olu kan waati min na u bɛ manaw tali ale ni gunjan ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni ni ma to waleya in na nka u ka bololafɛnw u ka minɛnw u ka nafolo u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ u la kibaruya dilaw y'a yira k'a fɔ ko Bamanankan wale kɛbaa maa minnu ye nin kɛ ko maa 10 kun don o tun bɛ moto de sanfɛ o de la sa dugu ɲɛmaaw n'o o ye ba fila bɛ ɲɛmaaw ye k'u b'a ɲini duguladenw fɛ k'u hakili sigi bafin kɔnɔna na sa k'u ka basigi ni hakili ɲɛmajɔ k'u ka o fara ɲɔgɔn kan kuma tɛ nin san laban in na maaw k'u kɔlɔsi musaka ale tali la ka yaala ni a ye bandiw bɛ ka maaw bɛlɛn i n'a fɔ polisilaka minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na olu ye kibaruya di cogo min ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la nin san yɛlɛma in na direyikaw olu fɛ yen arajo 2 bintara kɛ olu kan min ye direy dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko danga olu ka arajo min bɛ yen n'o ye Dumboji ale ni arajo Teiba u kɔni taara olu bin kɛra olu kan k'u minɛ u kɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen jeni kelen bɛ u y'o kɔni minɛnw bɛɛ lajɛlen de kari k'o yɔrɔ bɛɛ kari nka tɔ kelen dɔ u y'o kɔni kɔnɔna u y'o jeni k'o minɛn bɛɛ ban pewu waleya in bɛɛ lajɛlen ko a kɛra nin kalo tile 25 nɛgɛ kanɲɛ 21 waati arajo tigiw kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa ni ma to a la ko nka ko a tiɲɛni a barika bonyana u ma kosɛbɛ sabula u tɛ se ka baara fosi kɛ tuguni n'u ka arajo 2 in ye Masinakaw fɛ yen waleya min bɛ n'u b'a fɔ ma ko bolibana n'a bɛ Kolongo komini kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min ye taji feere yɔrɔ dɔ n'o ye station ye maa dɔw taara bin yen fana kan bingali kɔni senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu marifatigi maa lakodɔnbali maa 2 o de nana ka na waleya in kɛ seerew y'a yira k'a fɔ ko maa ni ma to waleya in senfɛ ko nka ko min ye gardien kɔni ye k'u ye 2 bɔ o la ale joginna n'o tɛ ko maa wɛrɛ k'o ma kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye kibaruya in ye u y'a yira fana k'a fɔ ko u kɔni bɛ min dɔn o ye k'a fɔ maa ninnu tɛgɛlankolon ma bɔ fiyewu station in ale kɔnɔna na Masinakaw fɛ yen Korokaw y'a yira k'a fɔ ko taji sɔngɔ ko a gɛlɛyalen don bi olu ma kosɛbɛ k'a daminɛ 300 la ka taa se 400 ma litiri 1 o de bɛ ka feere taji la u ka dugu ɲɛmaa n'o ye dugutigi ye sa ale tun ye station tigiw wele k'u fara ɲɔgɔn kan ka laɲini k'u fɛ k'u k'a to a ka se ka feere 250 la litiri 1 min ye pɔmpitigiw ye olu ta ka kɛ 270 ye 270 ye nka ko o waleya in ni o laɲini kɛra dugutigi fɛ ko o ma se ka ɲɛ sɔrɔ sabula min ye taji feerelaw ye olu kɔni bɛ k'a feere 300 ani 400 de la bi Koro ale kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen sigikafɔ dɔ tun bɛ sen na yaasa min ye sariya kow ye o bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na duguladenw ye maa 30 taara sifinw na sa ka se ka waleya minnu ni sariyaw bɛ baara kɛ cogo min na u ka se ka ɲɛfɔ olu ye ko waleya in sigira sen kan sa min ye CAP mɔgɔw fɛ ale kɔni y'a to sifinnakaw ka se ka faamuyali kɛ min ye jɛrɛ musaka bɔbaa ye o ye Danmarikaw olu ka jɛkulu ye jɛkulu min n'o bɛ sigilen don sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko Famaku fonction publique ale concours ka don faso ka baara la o bɛɛ lajɛlen daminɛna kunungo Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ jɛrɛ in n'o ye lajɛ in ye sa k'a fɔ ko ɲɔgɔndan min bɛ sen na yaasa ka se ka mɔgɔw ta u y'a yira k'a fɔ ko maa 64 o de kan ka ta jɔyɔrɔ min kan ka ɲini o kɔnɔna na sa o ye 1400 ye min ye maa 64 ye olu kɔni ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ Bamakɔ ya lycée ba Aminata Diallo ale kɛra ɲɔgɔndan yɔrɔ dɔ ye Askia Mohamed n'o fana ye lycée dɔ ye o fana kɛra ɲɔgɔndan yɔrɔ dɔ ye maa caman kɔni tun bɛ yen dɔw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ u kun famana ɲɔgɔn ma kosɛbɛ teriw ani jɛɲɔgɔnw u y'a yira k'a fɔ ko min ye lycée Askia Mohamed la ko baaraw taabolo ko o ɲɛna kosɛbɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye animateur de jeunesse ye u nana ka n'u garisɛgɛ lajɛ yaasa cogo min na faso bɛ se ka u ta baara la min ye ɲɔgɔndan in ye k'a bɛ ka kɛ Bamakɔ cogo min a bɛ ka kɛ an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o cogoya kelen na Segu Sikaso Tɔnbɔkutu ani Gawo ɲɔgɔndan in bɛ ka kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a sɔrɔ gɛlɛya t'a la maaw y'a yira studio tamani maaw la k'a fɔ ko min ye jɛrɛ ko min ye ɲɔgɔndan in ye k'a bɛ ka kɛ Sikasoka dɔw y'a yira u la k'a fɔ k'u ma gɛlɛya foyi sɔrɔ baara kɛcogo la Tɔnbɔkutukaw fana y'a yira k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔndan in ye n'o ye baarata ɲɔgɔndan in ye ko a bɛ ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na
ko kabini a daminɛna kɔni kuma degunya la Gawokaw fana ye o kelen fɔ bi min ye bolofara caman ye olu kan ka ɲɔgɔn dan in kɛ wa a bɛ to senna fo ka taa se nin tubabukalo tile 31 ma taabolo sugu bɛɛ lajɛlen b'a la min ye maa ba 64 o de bɛ ka jɔyɔrɔ 1400 o ɲini yaasa ka se ka don faso ale ka cakɛda la n'a a bɛ f'o ma ko fonction publique u y'a yira fana k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan sa yaasa min ye ɲɔgɔndanyɔrɔ 6 min sigilen don Mali kɔnɔ Kayi Segu Sikaso Mopti Tɔnbɔkutu ani Gawo ko yaasa gɛlɛya foyi kana ye a ko la kuma tɛ ka taa se sonyɛni ma Usmane Magasi ni ale yɛrɛ bɛ ko in bɛɛ lajɛlen kunna a ye o danaya n'o ladili kɛ studio Tabani maaw olu ka kumabara la Segukaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la sa kupu min bɛ sigi sen kan kominiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Segu intercommunal balanzan ye o kupu kɔni kun forila kunna siniko min ye Segukaw fɛ yen Bagadaji ale ni Misira olu de tun bɛ ɲɔgɔn na kupu in kɔni taara jɛkulu min fɛ sa o ye Bagadajikaw ye 1 ani 0 ko nin ye kupu in sigiko 4nan ye sen kan min ye ekipu 20 ɲɔgɔn na o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la ka bɔ Segu Sebugu Pelengana ani Sakoiba n'o olu bɛ intercommunalité kɔnɔna na Segu maire y'a yira k'a fɔ ko kupu in dakun ye min ye bɛɛ ni kelenya ale ni bolodi ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn faamu baaraw kɔnɔna na ko ka a kɛkun ye o ye nun jara ko nin jɛrɛ in kɔni kɛkun fana ye ka maaw kolonso ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ka bɔ ɲɔgɔn kalama k'a dɔn k'a fɔ ko nin commune 4 kɔni o de intercommune ye Segu ale kɔnɔna na an y'a fɔ aw ɲɛna kunun ko an baarakɛɲɔgɔn an jɛɲɔgɔn ani an kɔrɔmuso Umu Jara jɛma n'a bɛ baara kɛ Radio Mali la ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunun ko n'Ala sɔnna ma bi lansara waati a ka janaja bɛ kɛ a yɛrɛ ka so Umu Jara ale kɔni ye animatɛriyaw kɛ ka kalanw kɛ o bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ a ka sɔrɔ ka taa Radio Kayira la biribalatɔ musokuntigi ka taa o sigi yaasa muso bɛ se ka jɛya kɛ o taabolo cogo min Umu Jara ni Jugu n'u b'a wele ko Banjugu Tunkara ani o de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Radio Kayira kɔnɔna na o baara de nɔgɔyalen sa a ka sɔrɔ k'i kunda ORTM kan ka taga olu ka chaîne de la fo kana se a ka kalifa minɛli ma kunu kun ye Umu Jara ka émission ye n'o ye 20/20 ye min ye a limanaw n'a teriw ye olu kɔni y'u sigi k'a kɔnɔ sa fo waati min na kibaruya nana di u ma wa n'Ala sɔnna ma fana a ka janaja kɛnɛ o bɛna sigi bi min ye a yɛrɛ ka so an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala ka a fara silamɛsuw kan a y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ min ma Ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Urtel ɲɛmaakɔrɔ n'o o ye Alimami Samori Ture ye ale fana fatura k'a si to san 75 la Radio Liberté o ɲɛmaa don ale fana ka janajaw kan ka kɛ bi lansara waati a yɛrɛ ka so Bamakɔ yan kɔkan kibaruya kelen min b'an bolo bi sɔgɔmada in na o ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko Usmane Sonko ni ale kɔni ye wɔlɔfɔw ka dangelen ye cɛbɔ don a taara kununko ka taa ka sɛbɛn da u ka jamanakuntigi kalata hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi kalata in yɛrɛ kan ka kɛ ni tubabukalo février kalo tile 25 wɔlɔfɔw olu fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko maa mafalen caman bɛ yen bi olu bɛɛ lajɛlen taar'u ka sɛbɛn na conseil constitutionnel la olu fana bɛna jateminɛ de kɛ sa minnu bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye minnu tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye maa joli ye sɛbɛn da o baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ nka bi nɛgɛ kanɲɛ fu o de kan ka kɛ kabɔli sɛbɛn ninnu dali dan ye Sonko ta bɛna tɛmɛ wa a tɛna tɛmɛ wa don nataw dɔrɔn de bɛ se ka o jaabi di an ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka lamɛliko ɲuman na n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw ka olu da aw tulo kan Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka Mali an ka jamana Ala k'a kisi hali bi